Biye utikalo kile nani ye anga folibe aw bela jele kabini aw sigiro la aw bisimila yi anga don kibaru keneka aywa bi don kibaru munu bambulo ka dakulu ga ado ode ka fo sogolo marala ayirala ka fo ko anga finitugu ye emina do mine ka bo bambakatu koni bulu aywa kibara munu sera mo konya la ule ayirala ka fo ko eta major ni o yanga finitugu ba nyamogo yo ulu koni ye sebembo sebem kono na uya ayirala ka fo ko etenado mikela utikalo kile folo ye ku ba baro okum kono la ku bora majugu daga yoro do kalama sogolon koni fanfɛ okum kɔnɔna la ka ayu dɛmɛ kosɛbɛ walasa u sera ka minɛn dɔw kɔni minɛ ni makofolen ninnu na ayiwa hakilina jiginna ka yira k'a fɔ ko kabini juillet kalo tile 26 kɔni kɔnɔna la banbagati wale dɔ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sogolon kɔni fanfɛ a yira k'a fɔ ko an ka finitigiw olu ni banbagatiw karila ɲɔgɔn na n'o okum kɔnɔna la ni finitigiw kɔni ye baara kɛ ka maa caman kɔni minɛ ni banbagati ninnu na wa an ka finitigiw dɔw yɛrɛ kɔni fatura o senfɛ ayiwa hali bi o baara ninnu kɔni okum kɔnɔna la ni an ka finitigiw n'olu kalenkanle kɔni ye k'u ka fɔ ka ani majugu ninnu gɛn ka ta ka bɔ an ka sigidaw la hali bi olu kɔni ka nin baara ninnu kɔni kɔnɔna la olu bɔra majugu ninnu dagayɔrɔ dɔ kɔni kalama ayiwa u bɔlen ni makofɔlen ninnu kɔni dagayɔrɔ kalama ko minɛn caman kɔni kun b'u bolo i n'a fɔ marifa ani mugujugu caman ale ni min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka taama mobili dɔ ye k'o fana kun b'u bolo ayiwa a yirala k'a fɔ ko mobili min minɛla ni makofolen ninnu kɔni bolo ko ni majugu ninnu kɔni kun ye ni mobili ta an ka finitigiw bolo kabini san 2019 wagati nka min ye uti kalo tile fɔlɔ ye san 2022 kɔnɔna la ko an ka finitigiw sera ka a minɛ ni banbagati ninnu kɔni na ayiwa ko min ye nin waleya ye n'o ye k'a fɔ ka majugu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko o baara kɔni bɛ sen na ko nin t'a bannen ko hali bi k'an ka finitigiw bɛ baara la walasa u bolo bɛ se ka da ni majugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan cogoya min na walasa lakana ale bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka dɔ tulo kan o de ka fɔ diɲɛ gɛlɛyaba min bɛ an da la ni a sababu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la fɔnkɔɲɔgɔnna min ye Rusi ale ni Ukraine kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o hukumu kɔnɔna la balo caman kɔni gɛlɛyalen don ayiwa o de senfɛ min ye États-Unis jamana ye olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna an ka jamana kɔni dɛmɛ ni dolari miliyɔn 32 kɔni ye ayiwa kibaruya mun sera ma koɲɛ la olu yɛrɛ na k'a fɔ kunu min ye uti kalo tile 3 ye États-Unis ambassade min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye communiqué n'o ye sɛbɛn ye sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko dugu 40 ale ni 7 talen don États-Unis fɛ k'u ka dɛmɛ d'u ye ka sababu kɛ gɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ayiwa a yirala k'a fɔ ko Mali senkɔrɔ bɛ o la o dugu 40 ale ni 7 kɔni la musaka min kan ka don olu la ko o kɔni bɛ taa dolari miliyari 2 ale ni kɔ kɔni na n'o o bɛ bɛn an ka franc CFA kɔni miliyari 1000 ani kɔ kɔni ma ayiwa a yirala k'a fɔ ko Mali nin yɔrɔ ko o kɔni bɛna kɛ dolari miliyari 30 ale ni 2 ye n'o kɔni bɛ bɛn an fɛ franc CFA miliyari 20 kɔni ma ayiwa ko o bɛna kɛ dɛmɛ ye k'a laɲɛsin an ka jamana ma sabula an bɛ wagati min na bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ ka sababu kɛ lakanabaliya min bɛ yen nɔ ni maa caman bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ni u kɔni baloko gɛlɛya kɔni b'u la ani an ka kɛlɛ bɛ an ka jamana yɔrɔ minnu na ko baloko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ kosɛbɛ ani ka fara diɲɛ gɛlɛyaba in kan n'o ye Mali kɔni fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ni o gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ ko ni dɛmɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa nɔgɔya dɔɔni bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na sabula Mali ale kɔni bɛ jamana fɛ jamana minnu bɛ yen nɔ n'olu mago kɔni bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ kosɛbɛ ko Mali kɔni b'o o jamana fɛ ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni se t'o ye ni gɛlɛya caman kɔni bɛ la ko olu kɔni bɛ taa maliyɛn 400 ale ni kɔ la o maliyɛn 400 ani kɔ la a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye 40 ani kɔ ye ko olu bɛɛ bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ lakanabaliya sababuya la o de kun na ni makofɔlen ninnu kɔni y'a laɲini ko u kɔni bɛna dɛmɛ don an ka jamana kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ ɲɔnɔ ko ale yɛrɛ bɛ Segu mara la ko san kɔni kɛlen bɛ ka tiɲɛni kɔni caman kɔni kɛ yen nɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira na k'a fɔ ko nin ye ɲɔnɔkaw ka welewelekan ye ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛmancɛ fanga maaw ko sabula ko ɲɔnɔ yɛrɛ kɔni lamini na a yirala k'a fɔ ko yen kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen caman kɔni bɛ yen nɔ ni lakanabaliya kɔni bɛ yen ko olu caman bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka t'u sigi ɲɔnɔ ka sababu kɛ o ye ayiwa o de senfɛ ko olu kɔni dagayɔrɔ la ko san fana kɔni na aw na ko tiɲɛni don ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu kɔni ma ayiwa o de kun na ni maa kɔni an'u ka ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni bɛ welewele bila an ka ɲɛmɔgɔw ma u k'u kɔfilɛ la walasa ninnu bɛ se ka bɔ ni maɲumantɔ ko ninnu na cogoya min na ayiwa ko min ye nin déplacé ninnu ye ko olu kɔni bɛ taa maa
kɛmɛ wɔɔrɔ kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa ko ni fɔlɔ kɔni kun don yanni samiya kɔni kun ka cɛ ko dutigiw kɔni kun bɛ wuli ka taa baara dɔw kɔni kɛ dugu kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u ka denbaya labalo cogo min na ko nka ko samiya kɔni nalen ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don wa ko min yɛrɛ ye ni makofɔlen don ko u bɛ sɛgɛn sugu bɛɛ lajɛlen la ko ni san nana san bɛ don u dagayɔrɔ la wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen baloko yɛrɛ o y'a dama gɛlɛya ye ko sabula baɲumankɛtɔn kɔni caman kɔni bɛ ka dɛmɛ dɔw ye nka dɛmɛ in kɔni ale ka dɔgɔ maa kɔni hakɛya kɔni ma o de kun na ko o bɛ welewele bila an ka camancɛ fanga mɔgɔw ma ani baɲumankɛtɔn bɛɛ lajɛlen walasa u k'u dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔni na wa min yɛrɛ ye ɲɔnɔ maaw kɔni ka autorités ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka wele bila ONG ma n'o ye baɲumankɛtɔw fana ye walasa u k'u fanga fara olu ta kan ka ani maa ninnu kɔni dɛmɛ cogoya min na ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kolokani mara la a yirala k'a fɔ ko kamaleni dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale tora ji kasara kɔni na ayiwa ko ni ji kasara in yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ka fɔ ko min ye juillet kalo tile 30 kɔni kɔnɔna ye ko Kolokani fanfɛ dugu dɔ kɔni bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Guanyubugu ko o dugu kɔfɛlen in na ko ni ye kamaleni jɛkulu dɔw de ko olu kɔni bɛ to ka taa ji la ka taa u ko ayiwa ko nɛgɛ kaɲa 17 kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko o tuɲɔgɔn kelen bɛ yen nɔ n'o ale yɛrɛ tɔgɔ ye Fuseni ye ko ale kɔni tora ji la wa ko a san yɛrɛ kun bɛ taa san 19 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ayiwa u ye welewele kɔni kɛ walasa maaw ka n'u dɛmɛ nka maaw kɔni nana sɔrɔ ko min makofɔlen kɔni fatura ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ko ale kɔni su labɔra ji kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn